Mali dugukolo be cogo min bi Mali kɛlen ka labɛn min sabati bi Mali kɛlen ka fɛrɛ mun sigi nga min ye ko dɔw ye fana olu ko kuntan tɛ laɲini sabatili o be bɔ anw yɛrɛ yɔrɔ sabula ni y'anw ka jamana ta k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ munumunu salo la bi fɛn o fɛn bɛ ɲɛfɔli la bi fɛn o fɛn bɛ kibaruyaji la bi fɛn o fɛn bɛ muguci la bi fɛn o fɛn bɛ ka faga bi a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ damaw ye Modibo Keyita ko ten dɛ maa ti bɔ kɔ kana jamana in ferege ni jamana in den yɛrɛ y'a dɔn don min na k'a fɔ ko an kan ka bɛn an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la o la ɲɛmaw ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan olu b'a dɔn min bɛ sen na baara min bɛ ka kɛ olu b'a dɔn min don sabula jamanakuntigi bɔ o bɔ a bɛ mun fɔ an ye kɛlɛ in ta fan ka ca nka kunnafonidi ta fan o de y'a la belebele ye yan'an k'an poro k'an sigi an k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ n'o ka ɲi tiɲɛ don maa caman y'a yira k'a fɔ maa minɛlenw ka kuma kan ka kɛ nka miirila k'a fɔ min ye Sadio Kamara ye a bɔ o bɔ a bɛ laseli kɛ ka ɲɛsin o ko in ma a bɔ o bɔ a bɛ jigisigi kuma fɔ ka se o ko ma nka fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ waati bɛɛ sabula fanga baarakɛcogo y'o ye nka fɛn bɛ sen na labɛnw bɛ sen na baaraw bɛ sen na wulikajɔw bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma anw da t'o fɔ bi o ka ɲi ɲɛmaw yɛrɛ da don nataw la fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛlen don sécurité d'État maaw fɛ wulikajɔ mun b'u bolo munumunu salo min bɛ sen na ani sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na n'o y'a sɔrɔ waleya mun fɔra mun bɛ ka lakali bi k'o ye tiɲɛ ye don nataw la maaw n'a dɔn a na lakali da wɛrɛ fɛ min tɛ anw ye sabula bi an ɲɛ bɛ min na o ye k'a fɔ an k'a ta ka yala n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ an k'a kɛ kibaruya ye min bɛ malidenw kunna suri an k'a kɛ fɛn ye min bɛ maaw ɲigun don ɲɔgɔn na an k'a kɛ fɛn ye min bɛ se ka na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye nka maa minnu bolo bɛ ca la olu b'a dɔn k'a fɔ min don an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye faso kelen de bɛ an na an k'a dɔn k'a fɔ min ye marafatigiw ye u bɛ baara min na u bɛ k'a kɛ anw jamanadenw de ye politikikɛlaw o sokokɛlaw o dukokɛlaw o yɛrɛkokɛlaw o tɔgɔɲinijalan o n y'a kɛ a ka lakali o i bɛ faso dɔ de kɔnɔ n'an ɲinɛn'o kɔ an b'a bɛɛ jɛ fala ye min ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw nin kalo in tile 22 u ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye pankuru min n'o ye Bamanciwale ni Ninjugawale kɛba maa 40 ɲɔgɔnko olu dɛndɛn ka bɔ fo dugu camancɛ la ka na se fo Bamako donda la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Faya n'o ye Zantigila ye n'o ye Zan Kulubali ka commune ye Kulukoro mara kɔnɔna na waati min na maa ninnu nana k'u bɛna u nɔfɛ bɔ min ye pankuru 2 ye o nana k'u ka sanfɛminɛnw kɛ dugumaminɛnw ye maa b'a yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen gosi k'a da ka baara ban pewu ni pankuru ye o la sa Ninjugawale ni Bamanciwale kɛba kun nana ni minɛn ye u yɛrɛ bolola minɛnw bɛɛ lajɛlen tora la Bamanciwale kɛba ni Ninjugawale kɛba min ye maa 70 ni kɔ o de tora waleya in sen fɛ baro kɛlɛtigi sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ka baaraw sigili sen kan armée ka kibaruya ɲumanw sɔrɔli armée ka wulikajɔ ni cɛsiri ka Bamanciwale ni Ninjugawale kɛbaw ɲini dugukolo fantan ani 4 o baara bɛ to senna bi wa bɛ to senna sini foyi tɛna se ka o bali fo min ye dugudenw olu ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ kibaruya sanuman dili kibaruya ɲɛnɛma dili o bɛ taa u yɛrɛ ka lakana an'u ka kisili o siraw fɛ fala in n'an bɔra yen ko siratigɛla dɔw tun bɛ kurikaw fɛ yen a na kɛ dugudenw don jasigɛwale kɛbaa dɔw olu y'olu minɛ fala ye dugu min bɛ yen n'o ye Duna ye k'u ni kɛnɛ karaba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kibaruya dira duguden caman fɛ min ye suyɛlikɛla ni bingalikɛla ninnu ye u ye yɔrɔ caman dakari ka fɛn caman tiɲɛ maa 4 nan fana o fana tilara ka minɛw fɛ nka o somɔgɔw sera ka se ka t'o su sɔrɔ ka na n'o ye min ye u ka dɔgɔtɔrɔso ale yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Kuri dɔgɔtɔrɔso ye kari tɛmɛnen tasuma ale wulila Motikaw ka sugu la fala ye nin kalo in tile 21 min ye magasin 8 ye n'o ye jɛgɛ o kana jɛgɛ jeni dɛ jɛgɛ jeni ma ye dɛ o bɛna ni kɔngɔ ye dɛ Motikaw fɛ yen min ye jɛgɛ magasin 8 maaw y'a yira sa ko tasuma wulila ko k'o bɛɛ lajɛlen jeni min ye taji feerela dɔ ye k'o ka taji feere yɔrɔ de kɛra nin ko in sababu a fɔra maaw y'a mɛnna taji ti mara o la sa wulikajɔ de sigira sen kan maa kɔni ni ma to a la nka o y'a yira sa ko maa kelen bɛ yen ko ale joginna bankasikaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na min ye Petit Cola ye ko sɔngɔ yɛlɛlen n'olu fɛ yen waati jan na Petit Cola den kelen a tun bɛ feere dɔrɔmɛ 10 bi a nana b'o la ka kɛ 20 ye ka tila ka kɛ 30 ye
k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛnen na n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tan kɔnɔ bi kɔni f'i ka den kelen sa 30 o la sa min ye kilo kɔni ye o bɔra 400 na ka kɛ 1500 ye petit cola yɛrɛ bɛ bɔ kɔdiwarikaw fɛ yen min ye bangasikaw ye olu kɛlen don ka matarafa kun min na sabula maa minnu kɔnɔ bɛ funu walima minnu bɛ ni ɲugun bɛ u minɛ ani maa minnu bɛ ni kɔnɔbanamisɛnw bolo la a ka di olu ye kosɛbɛ min ye fɛn kɔni ye muso kɔnɔmaw ani minnu bɛ n'u bɛ sin di denw ma fala ye k'olu m'an ka petit cola ɲimi han nka petit cola e ko a kɛlen tɛ sangawuli hali bamakɔ yan yɛrɛ de denmisɛnninw petit petit n'u bɛ tɛmɛ n'a ye kuma bɛ an da la yan o kucalakaw fɛ yen musow ni denmisɛnw tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen denmisɛnninw n'o ye kerecɛnw ni silamɛ denmisɛnninw ye ani dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa 300 ɲɔgɔn ko ka taa min ye dɔgɔtɔrɔso in k'a furan min ye k'a jɛya pasi dɔgɔkun tɛmɛnen waleya in ye talikɛ sa jɛ waleyaw sigili la ni sifinnaka ninnu fɛ bolo ni ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi cogo min na sen kelen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko baara in a bɛ talikɛ o hukumu o de kɔnɔna na fɛɛrɛ min don u y'a yira sa k'a bɛ to sen na dɔgɔkun wɛrɛ u bɛna na t'u ɲɛsin kucala yɔrɔ wɛrɛ ma k'o fana ko k'o jɛ radiografi n'o o ye eko ye an sɔnko dɔgɔtɔrɔso n'o ye sutura ye ale y'o sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ni minɛn min sɔrɔlen filɛ nin a ka fisa olu ma kosɛbɛ sabula a bɛna na to u bɛ se ka baara caman kɛ k'a sɔrɔ u ma maa ta ka taa ni ye Gawo tuguni wa min ye ekografi ye ni ale bɛna sigi sen kan u fɛ yen a b'a to sa kɔnɔnabana misɛnw bɛɛ lajɛlen ale ni ɲɛbanaw k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ hali muso kɔnɔmaw ka lajɛliw a bɛna na olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya dɔgɔtɔrɔlakaw olu ka fɔ la ka duguden wele k'a ɲininka dalakan na a bɛ ka baara kɛ cogo min baɲangarakaw y'o o fɛɛrɛ kɛnɛ sigi u ka dugu kɔnɔna na INPS ɲɛbaa min bɛ baɲangara u y'ale wele min ye nin kalo in tile 21 k'a kana fasodenw ka gɛlɛ k'a kana ɲɛfɔli kɛ maa kofɔlen sɔnna koyi a nana sa INPS ko munna sɛbɛnw ka suma munna maaw bɛ t'u jɔ yen ka mɛn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi olu ka kow bɛ cogo di ɲininkali busamisɛn caman b'a o ganna INPS bolofara ɲɛbaa la baɲangarakaw fɛ yen a fana ye jaabiw di jaabi min bɛ maaw nimisi wasa kosɛbɛ ani ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a faamuya k'a fɔ olu ka baara a sigikun ye nin ye wa min ye degun ye fana u b'o fana wuli nka n'Ala sɔnna a ma waleya minnu fɔra ani laɲini minnu kɛra kɛnɛ in kan directeur ko k'a n'o don ba la ka baara kɛ n'o ye INPS ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Falaye san laban jɔrɔ bɛ maaw la han k'a sababu kɛ mun ye san laban ɲɔgɔndanw bɛ ka se mɛtiriw ka jɛkulutɔ min bɛ yen n'o ye synergie ye ko ale bɛna na taa baara bila la k'a daminɛ mɛ kalo tile 13 tile 12 tile 14 tile 15 ɲɔgɔndanw n'o ye defu ye o dun fana kan ka daminɛ mɛ kalo tile 10 o kumana on ont pris en otage wa école karamɔgɔw ka nin waleya min kɛlen filɛ nin ye k'a bɛ talikɛw ka licence ko la i b'a dɔn k'a fɔ licence o ye kalan ye kalansen min n'u taar'o kɛ ENSUP la n'a ye jɔyɔrɔ d'u ma ka dɔ fara u ka jɔyɔrɔ kan nka a yirala sa k'olu ka segin ka na min ye duguma kalansow la ka na kalan kɛ ko min ye camancɛ kalanso ye k'u tɛ se ka baara kɛ yen ministre y'o papier bɔ olu ko ko petu k'u tɛ sɔn o ma maa minnu bɛ kalanko kunna n'o ye Seydou Lula ye sa n'ale ye pédagogue ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma ɲi dɛ grève nin waati in na ale b'a ɲini gouvernement fɛ a n'u ka sigi ka kuma sabula san setɔ don a banyɔrɔ la denmisɛnninw ye baara minnu kɛ olu kimɛliw waatiw de selen don ale bolo bi école karamɔgɔw wo maîtres wo u ka sɔn ka sigi min ye kalanso ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi gouvernement ka sɔn fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ yaasa kalan min kɛra a kana kɛ fu ye écoledenw somaw olu yɛrɛ fana y'o yira koyi Dawuda Sako ni ale ye écoledenw somaw ka tɔgɔla jɛkulu ɲɛmaa ye a ko ko ale jɔrɔlenba don sabula a b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni bɛna na basigi min bɛ kalanso kɔnɔna na a bɛna na o tiɲɛ baara minnu kɛra san kɔnɔna na a bɛna na o tiɲɛ nka k'ale b'a ɲini ministriw fɛ u ka sigi ka fɔ boloda joona yaasa denmisɛnw u bɛ se cogo min na ka se ka kalan in a kuncɛ cogo la n'o tɛ san laban kalandaw olu datiw bɔra ka ban Falaye k'a daminɛ mɛ kalo tile 11 na ka taa bila tile 23 la o na kɛ defu ye CAP fana ɲɛbila sɛbɛn minnu kan ka ɲɔgɔndan minnu kan ka kɛ o fana bɛna na sigi sen kan o mɛ kalo tile 11 ka taa bila tile 15 la ninnu dun ka grève o fana bɛ daminɛ mɛ kalo tile 13 sanayɛlɛ kalanso ni duguma kalansow don a ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ Tomiyankaw fɛ yen min ye donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu ka sigi gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'u y'u sigiyɔrɔ bila a taara ka di guwa 1450 ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Tomiya kɔnɔna na maa minnu bɛ sa n'olu bɔra fanga so ku la olu kɔni ka donbolo kɛr'u ye avril kalo tile 21 donbolo in yɛrɛ ye mun ye
min ye malo kilo 50 ɲɔ kilo 50 jaralakaw ka fɛn o kilo 20 b'a la ka tila ka tulu a dilan tulu fana k'o fana i b'a sɔrɔ ninnu maa minnu déplacé don n'a ma t'u jamu filɛ nin bɛ sɔn ka k'u ka joyeux anniversaire y'u bolo ye dɛ sɔ sɔrɔlen ka tulu fara kan ka tila ka 7,000 da o kan tuguni k'u k'o kɛ nasɔngɔ ye ONG Adra maaw ale ni Afadi ka taa se AGEFO ma olu de nin ko in sigi sen kan fɔlɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min kibaruya tɔw ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Fala yi Marokokaw ne m'a fɛ ɲɛna n ko ni da in yɛlɛla n k'a ka fisa ni papier visa tɛ yen i bɛ biyosɔngɔ dɔrɔn de ɲini Fala ye APDP ale ɲɛmaaba n'o ye professeur Samasegu ye Mamadou Samasegu ye ale bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan ye a bɛ fɔ min ma sisan ko JTEX Africa o bɛ ka kɛ Marokokaw fɛ yen Fala ye min ye Marok masakɛ ye ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka na baara ninnu kurumokarili kɛ baara in bɛ tali kɛ sa bɔlɔlɔ sira ale suguba don min ye farafinna ani diɲɛ fantan ani naani olu bɛɛ lajɛlen talen don fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini yaasa min ye subahana mansin ye san 2026 a kimɛli baara bɛ se ka kɛ cogo di kalo saba fɔlɔ mun tɛmɛna mun ni mun sera ka kɛ o kɔnɔ min ye cyber criminalité ni cyber tɔw bɛɛ lajɛlen sa kɛnɛya ko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwali ko ta nasira fɛ ka taa fara hakili jagabɔ kan ale ni yiriwali siraw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a lajɛ tɔnɔ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la jɛrɛ in nafa ye min ye Fala ye diɲɛ magobatigi minnu nana n'i b'a kɛnɛ kan n'u bɛ se ka kuma a bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo di la ka baara kɛ o ye anw ka APDP ɲɛmaaw taa kun ye nin kɛnɛ in kan yaasa Mali fana n'a ka fɛɛrɛ n'a ka baara min bɛ senna sa bɔlɔlɔ sira fɛ lakɔlɔsili ta na sira fɛ k'o lajɛ k'o sanga tɔw ma falen min bɛ se ka don a la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'an bɔra ye Kulukorokaw fɛ yen kalo in tile 22 kununko olu ye tile 2 baro sigi sen kan sa ka kimɛli daminɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min b'u ka dugu kɔnɔna na
min ye maaninfinw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan sa yiriwali kuntalajan bɛ se ka kɛ badabada ye cogo min ka kɛ ni pinili ale ka dɛmɛ ye baara in y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kulukorokaw fɛ yen n'o bɔra la sabu na a bolomada n'an bɔra yen an bɛ taa Katikura polisiso o ɲɛmaya bɛ m'an bolo o ye Ablaye Keyita ye n'o ye commissaire principal ye ale ka dan kan o ye commissaire de police Musa Sangare ye o la sa k'a daminɛ avril kalo tile 14 kana bila tile 16 la siganama 2 olu y'u bolo da olu ka ko bingalikɛlaw don Katikaw fɛ yen waliya in u ye waliya cɛjugu min ta k'a kɛ a y'a to sa sefa wari miliyɔn 3 kɔni o taara fiɲɛ fɛ wulikajɔ in ale sɔrɔla mun fɛ maa dɔw de bɛ bin kɛra olu ka TikTok sanfɛ u wulila ka n'u ta da min ye kɔnpolo Ablaye Keyita a n'a ka dan kan olu ɲɛkɔrɔ n'o ye Musa Sangare ye Katikurakaw fɛ yen Fala ye ko ni maa ninnu tun bɛ ka mun kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa u b'a fɔ sa ko minɛnw n'an ma hakili sigi u b'an fa o TikTok kan u bɛ minɛn commandé i fɛ ka taa ta ka n'a bila u ka butigi la Fala ye o la sa sarali de bɛ kɛ baara ye u y'a kɛ dɔ de la o ko ayi k'a tɛ se ka to tan cogo la ale wulila k'i jɔ o la sa siganama fɔlɔ min nana n'o ye FD ye san 28 Kati kɔkɔ taali kɛ ale ka so ale fana m'a bila dagirinda la koyi a ko k'ale kelen tɛ ka baara in kɛ dɛ k'ale ni MF don o ye san 23 ye ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka na sa Katikurakaw ka polisi brigade kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw de nana daminɛ sa k'a lajɛ maa kofɔlen ninnu k'u yɛrɛ ka kow ɲɛfɔ u ka sɔrɔ sa k'a ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tun bɛ min kɛ ni i kan ka taa fɛn livrer olu ma Fala ye olu b'a fɔ sa k'i kana i k'i sigi k'i hakili latigɛ maa de bɛna na ka na i ɲini a kan ka na wari di ma ni musaka ye nka waati min na e ye minɛnw di u b'a kɛ minɛn wɛrɛ kɔnɔ u bɛ taa n'a ye u minɛlen u taar'u ka so ka t'u ka minɛnw lajɛ kasika o tɛna na kɛ mɔbili dɔ ye sa wa n'o ye mɔbili rideau sa ɔrɔbu kɛ ɔrɔbu kasita ko o ɲɔgɔnna 100 o yer'u bolo min ye Toyota kelen u bɛ minɛnw ta n'o ye katakatani ni moto taxi o bɛɛ lajɛlen yer'u bolo o la sa polisilakaw ko nin sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ olu bɛ se ka dan yɔrɔ min na o ye nin ye u b'u bila ka t'u di kiiri tigilamaw ma u ka se k'u ka baaraw sigi sen kan k'an k'an hakili to an yɛrɛ la bɔlɔlɔ sira fɛ sanni feere ta na sira fɛ a ŋanamu ani a gosiliw bɛ ka caya kosɛbɛ polisiw ka directeur ale ka laɲini ye nin ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ ka taa se ministre Dawudu ka dɛmɛ ma sa min ye Katikura polisiso maaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn ale bɔra maa min yɔrɔ o ye Kɔnpolo Berete ka bɔ polisi direction na polisilakaw ko sa ko Mali fan o fan ni b'u wele ni degun bɛ ka Fala ye 101 n'i y'o kɔrɔ i b'olu sɔrɔ OCS ale min sigilen don jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yaasa ka se ka drogue ni kiribikirifɛnw kɛlɛli baara kɛ n'a ɲɛmaya bɛ colonel major Fuseni Keyita bolo ale min ma anw ka ba bolo fɛ yan sa u y'a jira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 18 siganama 2 y'olu minɛ min ye tramadol o paquet 15 de yira u bolo a fɔ ma sa ko 250 mg min ye comprimé 1500 drogue kisɛ la o de tun bɛ olu bolo maa kofɔlen ninnu minɛlen sa a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw nɔ bonyana ka min kɛ min ye OCS maaw ye olu y'u bila ka taa tribunal lakaw olu fɛ yen nin waati in na min ye Mali délégation ye olu ye Ghana taw bisimila an fɛ yan n'o ye chargeur ye donibatalaw jamana filaw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa k'a yira sa ko min ye Bamako ale ni Akara taa sira min b'o fɛ o baaraw ka se ka sigi sen kan min ye bɛnkan sɛbɛn ye a bɛna na to sa jagoko kɔni bɛna na daminɛ kurakura ye tuguni Mali ale ni Ghana ani ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye an ka minɛnw bɛ se ka taa cogo min na ka na wa Ghana fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don seko ni dɔnko ale kɔnɔ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara
i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamanakɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Tarata avril kalo tile 21 tɛmɛnen min ye Mali fɛnkɔrɔ lajɛyɔrɔ n'o ye musée ye sa ale yɛlɛmali baaraw olu boloda la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamu Dafe ye lasigiden min bɛ yan Espagne tɔgɔ la ale fana tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan sabula Espagne jamana olu ka baɲumankɛtɔn yiriwali sira nasira fɛ diɲɛseleke naani tɔgɔ la o de bɛna dɛmɛ ta ka don Mali ma yaasa musée bɛ se ka taabolo kura sɔrɔ cogo min taabolo min na taa sira saba fɛ sira fɔlɔ e ka kalan kɛ musée yɛrɛ baarakɛlaw kunna o bɛ se cogo min na ka se ka musée baaraw kɛ ka ɲɛ filanan o ye musée yɛrɛ fɛnw maracogo ye ka se ka olu yɛlɛma sabanan o ye ka yiriwali kɛ sa fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan musée ka kɛ yɔrɔ ye sifin fara denmisɛnnin kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ni dungo sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na min ye ka kɛnɛ fɛrɛ Dawuda Keyita n'ale musée directeur ye a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin espagnolkaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko nin bolo ni ɲɔgɔnma min filɛ nin ye a ka fisa olu yɛrɛ ma fɔlɔ sabula o yɛrɛ na dɔnniya kuraw sigi sen kan min ye musée yɛrɛ fɛnw ye fana olu lamara cogo na se ka sigi sen kan kɛnɛ na fɛrɛ min ye ni dingɔ yɔrɔw ye olu na sɔrɔ musée ale kɔnɔna na lasigiden n'o o ye Antonio Guillen Hidalgo ye a ko nin ye fɛn ye sa fɛn min na to musée min na taabolo kura ni tabiya kura ni baarakɛcogo kura min sɔrɔ o ka fisa musée ma kosɛbɛ sabula a bɛ dayɛlɛ ka kɛ ni diɲɛ musée baw ye baara in mana ban sa Mali yɛrɛ ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu dɔw bɛ yen u ma se ka bila hali bi u n'olu kɛnɛw fana sigi sa k'o minɛnw bɔ k'u dilan ka ɲɛ u bɛ se ka ye cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya yɔrɔ olu fana bɛna kɛ a ko kɛrɛfɛla la minisiri Mamu Dafe ye a yira sa ko nin ye fɛɛrɛ belebeleba ye fɛɛrɛ min na degunba ta ka bɔ jamana yɛrɛ kunna sabula min ye minɛnw bɛ bi bi na musée kɔnɔ olu mara yɔrɔ ko n'u labila yɔrɔ ko kun kɛlen don kamana gan ye ni nin yɔrɔ ninnu sera ka dilan ka dɔ fara a kan Dafe ko sa ko bɛna to ɲɛda kura bɛna di musée ma wa min ye denmisɛnw ye ale ni sifin tɔw bɛɛ lajɛlen na i ni dungo sɔrɔ musée ale kɔnɔna na Mali ale bɛ Abuzakaw fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ se ka yira sa ka fɔ ko min ye jamana 40 ye olu de bɛ yen baara bɛ ka tali kɛ sa ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin maa o maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye retraités ye fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la sa farafinna tɔgɔ la Mali ale kɔni de kɛlen don ka farafinna jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan ye kosɛbɛ Isaka Kone ni ale ye SMSS directeur ale bɛ yen baara bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di o taabolo kuraw ka kɛ ni dɛmɛ ta nasira ye hakilila falen-falenw fana ka se k'o sigi sen kan bɔlɔlɔ sira fɛ baara min bɛ se ka to sa lafiya yɛrɛ bɛ se ka don min ye nin jɛkulu ninnu ka baarakɛcogo la farafinna an fanfɛ bolo olu bɛɛ lajɛlen fɛ UEMOA ko ale ye juru mun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ka banque ye juru minnu don o juru kɔni janvier kalo ta ko juru sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ jamanaw la jamana minnu n'olu banque kɔni ye juru sarali sɔngɔ caya kosɛbɛ o fɔlɔ o ye Mali ye filanan min ka juru sarali o gɛlɛyara ka da o kan sa o kɛra min ye Senegal ye Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire ale ni Guinée Bissau ni Togo olu de kɔni ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka Benin ko ale ta fisayara ka tɛmɛ jamana tɔw ta kan Burkina Faso kaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw na sira la sa an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye Burkina Faso ye tɔn minnu bɛ yen ni da kodɔnni sɛbɛn t'olu la sa n'olu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye n'a bɛ f'olu ma ko association k'olu kɔni cili bɛ sen na hali bi minisiri min bɛ yen sa a y'a yira nin kalo in tile 21 ko tɔnw bɛ yen tɔgɔ bɛ u la jamuw bɛ u la nka jabala t'u la u tɛ lajɛ kɛ o la sa tɔn 359 u y'a yira sa k'a fɔ ko komi olu tɛ ka fɔ ka baara wɛrɛ kɛ tuguni sariya kɔni y'a yira sa ko k'o tɔn bɔ yen pewu a y'a yira sa ko baara bɛ sen na sabula tɔn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ u bɛ se ka sinsin ka dɛmɛ cogo min na ka se ka baara ɲuman kɛ o ka fisa jama ka caya k'a sɔrɔ baara ale tɛ ka se ka sigi sen kan Burkina Faso ni Ala sɔnna a ma u ka biennale ale bɛna daminɛ bobokaw fɛ yen min ye Burkina jamana kɔni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ bobo nin waati in na kunungo capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye min ye premier ministre ye Ritamba Jean Emmanuel Ouedraogo lasigidenw caman ba olu fana sera min ye ko in denfaya sa n'o y'u ka biennale ye o talen don ka di
Ghana jamana ma ayasi jamana fana tɔgɔla dɔgɔkun kan ka taa sigi ko in kɛnɛ ka bobokaw fɛ yen labɛnw kɔni bɛ sen na Burukinakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen labɛn yanni jamanaw ka se kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na sa kununko min ye Capitaine Ibrahim Traoré ale y'a ka mobili ta ka bɔ min ye Wagadugukaw fɛ yen k'i kunda bobo kan a taatɔ sira fɛ sa min ye kasobo min bɛ yen n'o ye kasoladen minnu bɛ ka baara kɛ bi ka sɛnɛw kɛ ka se ka baara wɛrɛw sigi sen kan a taara ɲɛdɔn o yɔrɔ la sabula a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na baara minnu bɛ yen ale yɛrɛ k'i ɲɛda kan a bɛ ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani laɲini minnu fana n'a sɔrɔ olu bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ o la sa min ye Baporokaw fɛ yen olu ka kan min bɛ yen a taar'o lajɛ kasoladenw a n'olu yɛrɛ kuma ta ɲɔgɔn da ka hakilila falen kɛ k'a yirula k'a fɔ ko kaso kɔrɔ tɛ ko diɲɛ wulila ye baara minnu bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ wa kaba kɛnɛ fala ye tilema gere na kaba kɛnɛ de bɛ u bolo han guan ani nalafɛn tɔw o bɛɛ lajɛlen Capitaine y'u fo k'a yira sa k'a fɔ ko u ka directeur ye k'u ye min daminɛ nin ye u ka dɔ fara a kan wa kasobo in fana baara min ni a musaka dira k'a ser'u ma wa k'a sera ye k'a ye baara jumɛn kɛ a y'o lajɛ min kan ka fara a kan a y'o fana lajɛ wa min ye kasoladenw ye fana a ye layidu ta u ye ko ni Ala sɔnn'a ma a na segin ka na ɲɛ da u kan ni u ka fɛnw u ko k'a ma s'o la k'u ye kaba kari ka d'a ma u ye kaba kari ka d'a ma min ye Ibrahim Traoré a ka sɔrɔ ka continuer ka taa Bobo ni Ala sɔnn'a ma a tɔ na an o da aw tulo kan Niger gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baɲumankɛ tɔn min b'u fɛ yen sa 2,900 ko olu kɔni ye o bɔ yen pewu olu ka lakodɔnni sɛbɛnw minɛ o la sabula a yira k'a fɔ ko 4,700 de tun b'u fɛ yen minnu bɛ baɲumankɛ baaraw kɛ ale ni cakɛda belebeleba minnu sigilen n'u ka jamana kɔnɔna na sabula nin waati in na a yira k'a fɔ k'u caman bɛ yen baaraw o tɛ ka taa o sira fɛ Senegalikaw fɛ yen sa maa 281 n'o ye Senegali jamanakuntigi kɔrɔw bɛ o la premier ministre kɔrɔw bɛ a la ministre kɔrɔw bɛ a la députés b'a la fasodenw ka tɔnjɛkulu b'a la olu jɛra ka sɛbɛn belebeleba dɔ tɛgɛnɔ bila k'a yira sa k'u bɛ Macky Sall ale senkɔrɔma don secrétaire général n'o ye Nations Unies o jɔyɔrɔ o ɲinini na Marokokaw fɛ yen u ye yɔrɔ kura min kurumokari nin kalo in tile 13 n'o o ye Touro Mohamed Sise Fala ye k'a kɛlen n'o lajɛli yɔrɔ ye bi dɛ araba kɔnɔna na yɔrɔ in a kɔni ko n'a tini kana kabakolo sɔrɔ mɔgɔ bɛ t'u jɔ k'a filɛ de o k'a filɛ su ani tile k'a sɔrɔ baara bannen kɔfɛ kalo tile 13 a kun fɔra ko ka kalo kura kɔnɔ nka k'u m'o kɔnɔ tuguni koyi kabi maaw filila kan u ye baara daminɛ avril kalo ale tile 20 ka daw yɛlɛ maaw bɛ se ka cogo min na ka baara kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ yen n'o ye RDC u y'a yira sa k'a fɔ ko ka maa jɔ k'i fa ko kabini a fɔra ko k'o kɔni bɔ u fɛ yen k'a kɛ si kaso ye ko dɔ bɛ ka fara kasoladen kan ka taa fɛ su ani tile san 2024 laɲini min kɛra ko yalama ko a bɛna to senna wa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ jo sariya lafasali kɛ olu ko jɔli ka faga o si kaso olu tɛ nin si fɛ kaso bɛrɛlen o ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka se ka u bila ka baara kɛ u yɛrɛ ye wa kasoladen minɛli k'a bila ten ko o ye pɛrɛti fu ye jamana ale yɛrɛ de ma Faransiikaw fɛ yen Faransi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi kelen wɛrɛ fara tuguni Libankaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min tun bɛ sa ni ale kun joginna sibiri tɛmɛnen bingali senfɛ k'o fana ka kalifa minɛra a la u ka jamanakuntigi ale ye o ɲɛfɔ Autriche y'a yira kununko ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa k'a yira k'a fɔ ko Maroc k'ale ka Sahara lakodɔn ko ale yɛrɛ b'o kulu kɔnɔna na ani Marocains y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na Viennekaw fɛ k'a yira sa ko Maroc kɔni bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ ko o de da ka di Sahara la a ka to ten cogo la Allemagne gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw bɛ sɔn ka gazi pétrole tɛmɛyɔrɔ dɔ bɛ yen n'a o bɛ Kazaskaw fɛ yen k'u bɛ sɔn ka o datugu n'u dun y'o datugu dɔrɔn ko kɔlɔlɔntan tɛ olu Allemagne ma sabula olu bɛ ka taji sɔrɔyɔrɔba de ye yen ye Allemagne gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na sa ko nin bɛ ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient o kɔnɔna na ko kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye olu nɔfɛ nin ye koyi ko fo maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko Irisilakaw bɛ sɔn ka yɔrɔ in datugu mɛ kalo nata nka a ma datugu fɔlɔ Fala diɲɛ kɔnɔ tajugu gɛlɛ de bɛ yen koyi tajugu kɛlɛba de bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ sisan Coupe d'Afrique san 2027 min kan ka labɛn jamana 3 fɛ Fala ye ko Kenya ni Uganda ko olu senama sumaya kafu ɲɛna de o la komi olu tɛ ka minɛ olu ji woyo min kana taa ni dugu ye est-ce que maa bɛ se ka taa Coupe d'Afrique labɛn ko kuma fɔ olu ye olu bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ o la sa kafu ko komi u mɛnna u ma nɔbɔ ale yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka taa ni Coupe d'Afrique ɲɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen Tanzanie n'u ye baaraba kɛ ale y'a ka yɔrɔw labɛn k'a ka baaraw kɛ nka tɔ 2 in olu senna sumayalen don ko in na halisa basket ta na sira fɛ Fala ye
ko ni ala sɔnna ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen basikɛti cɛlakaw san 2031 ko bɛna kɛ faransikaw fɛ yen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ɲɔgɔnna ka di faransi ma a ka tariku la FIBA yɛrɛ fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni a bɛna kɛ Lille ale ni Lyon ni Paris yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'a daminɛ août kalo tile 29 ka taa bila tile 10 septembre kalo tile 14 na dolati min na kɛ faransi kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'o o dira faransi ma ale ka o labɛn n'o ye coupe du monde de basket masculin a ye ministre min bɛ sifinw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ ko kunna k'ale bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛnɛ kura a bɛ kurumokari bi min ye n ka farikolo ɲɛnajɛ tariku k'a ɲɛfɔ maa ma fɔlen minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ k'u wele ka na u ka tariku u yɛrɛ ye mun ye a la u ye gɛlɛya mun sɔrɔ u ye lafiya mun sɔrɔ fɛn minnu kɛr'u ye ani degun minnu yer'u ka baara la sa ka na o nakali denmisɛnninw ɲɛna yaasa u bɛ se ka kɛ misali ye cogo min u y'a yira sa ko farikolo ɲɛnajɛ kɔni taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ a la n'ala sɔnna a ma sa ko min ye baara in yɛrɛ bɛ kurumokari bi palais des pionniers ale kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i cɛsiri ka ye kɛnɛ in kan sikasokaw fɛ yen a fɔ ma sa ko festival cycliste di Mamelon ale bɛna sigi sen kan k'a ɲini no tɔn bɛɛ lajɛlen fɛ sa nɛgɛsobolila 8 o de kan ka ye a kɛnɛ kan tulon in sibiridon do fédération malienne de cyclisme ale ka baara ye o ye Moazu Sise ale n'a ka maaw ye baara ta kunungo min ye fédération ye sa bureau kura a y'a ka lajɛ fɔlɔ kɛ a ɲɛma tun bɛ Moazu yɛrɛ bolo kɛnɛ ka ye sa o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye secrétaire général ale kɛlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Moazu ma ale dayɛlɛ sa yaasa a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka na maa 21 min bɛ yen n'olu b'a ka bureau kɔnɔna na fɔlɔ olu de tɔgɔ filɛ nin ye Moazu Baba Sise ale ye président ye premier vice président o ye Basala Touré Ndulatila kɔrɔ ye maître Famagan Dambele o ye deuxième vice président o ye Real ɲɛmaa ye général Ousmane Wele Diallo Ousmane Wele ale ye troisième vice président ye ale ye Buguni gouverneur fana ye maa min bɛ yen n'o o dalen n'o kan sa n'o ye commission kɔnɔna ye wariko o bɛ maa min bolo o ye Cheikh Umar Aidara ye Boubacar Dramé ale ye fédération yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ minnu ɲɔgɔndan minnu sigi sen kan n'o ye compétition ye Boubacar Dramé ale kan ka kɛ o ɲɛnabɔbaa ye ale de ye papier ye Fayeri Jara yiriwali ale ni technique ko o ɲɛmaaya bɛ ale bolo arbitre kɔrɔ Koman Kulubali commission arbitre ale b'o kunna ale ni Badara Jalo ale ta ye statut ye ani joueur ka yɛlɛmali ko ale o ko b'ale bolo Ali Jawara min ye carré kɔnɔ ndolatiw ye ale ni tɔnjɛkulu ka ndolatiw o ɲɛmaaya bɛ ale bolo Dramane Kulubali Sifo ale kɔni ye denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ commission o ɲɛmaa ye Abdoulaye Aboubakry ni ale ta ye sariya kow ye min ye Samba Sulemani Kulubali dɔgɔtɔrɔ mun bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye o ɲɛmaa ye o commission ɲɛmaa ye Amadu Musafu Diop DEFA communication fala ye ale ta sponsoring ni marketing ani télévision o y'ale dɔnfɛn ye Alassane Suleiman n'o ye le sort directeur ba ye fala ye ale bɛ kunnafonidilaw ka commission kunna Ousmane Bagayogo kɛlɛ Esad Malien ale ta ye sa tɔn kɔnɔmaw olu ka bɛn ni u ni maa wɛrɛw ka bɛn ale y'o ɲɛmaa ye Mamadu Namakɔrɔ Jalo ale kɔni ta ye sa farikolo ɲɛnajɛ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu farikolo ɲɛnajɛ n'olu ni ndolati bɔlen olu sigili sen kan ale ye o ye min ye Fanta Ɲamele ye ndolati m'a kɛ ani a ka se ka k'a kɛcogo ɲuman na n'o o ye homologation ni fair play ye ale ye o ye colonel Mamadi n'u b'a wele ko Fani Jakite sécurité commission ale ye o ɲɛmaa ye Abdin Issa Sangare ale ye football professionnel ɲɛmaa ye min ye Jati Njayi la Njayi ale ye football féminin ɲɛmaa ye o la sa kɛnɛ ka ye sa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baara kan ka kɛ cogo min ɲɛmaaw sugandili kɔfɛ ani jɔyɔrɔko sɔrɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ minnu kan ka kɛ Mali kɔnɔ coupe du Mali ni ballontan tɔw y'u da don o kuma fana na équipe nationale bɛ cogo min na bi na k'o lajɛ sariya ko fana bɛ cogo min na musaka min bɛ yen o musaka bɛ dabolo jumɛn na u y'u da don o fana na Moazu ka sɔrɔ sa ka welewelema da bila bɛɛ lajɛlen ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kalifa min kɛlen filɛ ninnu na o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ baara a bɛ se ka ɲɛ o bolo cogo min na san 4 ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na
réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.